Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye mai kalo tile 4 san 2026 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la jani ale kumakɛso kɔnɔna na bɔlɔlɔsira ale fɛ. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɛ sen na hali bi Bamakɔ Narena Kuremale ka taa se Menaka kɔnɔna ma wulikajɔ barika bonyana ye ale ni Gourmaras kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na an na jira o sɛnɛ kan. Lakanako ta fanfɛla la jatigɛba kun ye Baɲangarakaw sɔrɔ nka a yera k'a fɔ sa ko kuma min tun do kuma jatigintan do tiɲɛ t'a kuma na nka a y'a sɔrɔ anw kɔni anw sera Segu. Fala ma b'a ko ɲɛdɔn ne yɛrɛkun sɔrɔma nɔgɔ sɔrɔla dɛ. Maître Muntaka Tall ale somaw ye bataki bɔ Fala ye ko Muntaka kɔni taa kɛra nɔfɛ a ka du kɔnɔ Falajɛkaw fɛ yen nka fo nin waati na denbaya y'a yira sa ka fɔ k'u t'a dɔn Muntaka bɛ sanfɛ wa a bɛ duguma a bɛ yɔrɔ min olu t'o dɔn. N'Ala sɔnna ma u ka bataki ka pankuru ma sɔrɔ dɛ. Ani maa mun y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o ye Egyptaire ye ale ko dɔ farala kérosène sɔngɔ kan n'o o ye pankuru taji ye ko f'an fana ka an bolo don an kun ka dɔ fara a kan. Mali bɛ ka fɛɛrɛ ɲini hakili jagabɔlaw y'a yira k'an ka ɲɛsin Marokokaw ka pankuru ma Fala ye ko komi an n'olu ka basi bɛ fin min na ngelen kɔnɔ nin waati in na olu na se ka k'an ma jigiya ɲuman ye. Kitakaw fɛ Jijan buguso 30 o de jenina nka maa ni ma to waleya in senfɛ. Tomiyankaw ko taji kɛlen don n tɛ sɔrɔ ye n tɛ san ye wa gasoil tɛ ye ɲɛna fiyewu u kelen tɛ gasoil ko ye Fala ye an yɛrɛ senb'o la yan. Synergie n'o ye école-karamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulutɔn ni ɲɔgɔn dɛmɛtɔn ye k'olu kun ko k'u bɛna baara bila kɛ nin kalo in kɔnɔna na Fala ye k'u ye a tile 3 baara bila u y'a bɔ yen pewu k'a sababuya kɛ jamana yɛrɛ bɛ dabolo min kan bi. Jiko gɛlɛyaba bɛ Gawo kɔnɔna na ji tilan fana sigira sen kan ka ji sanuman di maaw ma. O baara kelen in o bɛ ka kɛ Kayikaw olu fana fɛ yen. Kunun kun ye diɲɛ seleke 4 tɔgɔla don min sigilen don kunnafonidilaw tɔgɔ la n'o ye mai kalo tile 3 ye. Banjugu Dantɛ ɲinan ta ma se ka ɲɛnajɛ kɛ min ye sɛbɛn belebele a y'o caman an n'o kɔnɔ kuma fana da maaw tulo ka Fala ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati in na min ye minɛliw ye olu bɛ senna ka kɛ ni sɛbɛn min dayɛlɛla procureur min bɛ tribunal militaire kɔrɔla la Fala ye ko maa minɛ bɛ senna sigana kɛlen don maa minnu na ni maa minnu ni sɔmin kɛlen don u la olu kɔni bɛ ka taa wele u ka so an n'an da don o kuma fana na. Wa min ye nin kɔsayana waleya minnu bɛ yen n'olu taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma sa k'olu waleyaw kɔnna kosɛbɛ Banjugu Dantɛ fɛ degun mun sera u ma ani wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na kunnafonidilaw yɛrɛ kan ka taa taabolo 7 min fɛ Banjugu Dantɛ y'o fana dan tigɛ ka laɲini kɛ. Isu Sisɔgɔ ale bɛ se ka labila cogo min na ale ye alternance kunnafonidila ye ka taa se Birama Ture ka sɛbɛnkow ma ko k'o fana ɲɛfɔ. Nin ye an don k'an ye bi sɔgɔmada in na kuma la kumabaw ni Ala sɔnna ma sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na. Kuma bɛ k'aw ɲɛ basaden na o n k'a dir'a ma ani Asimi bɛɛ ye jala kelen ye nka ale fatulen don. O la Fala ye maliden cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔ an dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ jeudi kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Sadio Kamara ye ni ale soma yɛlɛmala ka taa tasibila k'a ye ka waleɲuman dɔn k'a ye min ye Asimi ye yanni o waleya in cɛ Fala ye ko bilennen a yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kuluba sigi kun tɛ nafa ɲɛ tuguni. O la sa baara minnu bɛ sigi sen kan kabini avril kalo tile 28 a taara maa minnu joginna ka taa ɲɛda olu kan Kamaralakaw ka duba a taar'o kɔnɔna na Kati Malibugukaw fɛ yen min ye Sadio ka musokɔrɔba ye ani dukɔnɔmaw an'u masalala o kɔfɛ min ye Asimi ye a y'a dɔn k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn tuguni Fala ye
munumunu salo ni hakili jagabaw ayolu baaraw dɔw sigi sen kan irisilakaw ka jɛkulu min bɛ an fɛ yan n'olu ka lasigidenso ye o ɲɛma n'o ye lasigiden ye Igor Gromyko a y'o bisimila a bɛ fɔ min ma sa ko conseil supérieur de la défense n'o ye kɛlɛ daga taabolo ye fala ye o kɛnɛ kan laɲini 17 Asimi ye o fana sigi sen kan fala ye ko sabula a yera k'a fɔ taabolo min tun b'an bolo baara kɛcogo min tun b'an bolo an ka wolomasiri tabaw tun bɛ taabolo min kan ko fo ka falen yɛlɛma ka don o ko la min ye Mali jamana ye a y'a yira sa k'a fɔ n'a b'a fɛ k'i jɔ a kolo la wolomasiri taabolo ka falen baara kɛcogo ka falen min ye kɛlɛdagaw kɔnɔna na o waati kelen na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen y'i bila i warafini na fala ye général de brigade Tumani Kone ale ye Kati n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka taa cɛdenw jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ o waati kelen na min ye Kidalikaw fɛ ye Gourmara Ruskaw fɛ ye Bamancɔni ka wale kaba bɛ ka dasi cogo min bɛ ka dasi ten Mali ale ni Moritani dancɛ la min ye maaw kun hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko sira min bɛ yen ko jɔyɔrɔ tun b'o la fala ye n'o ye an ka minɛnw bɛ don sira min fɛ ka bɔ an lamini jamana dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ bɔ Welesebugu ka na Bamako kalo tile 27 wolomasiri tabaw y'o furan k'o jɛ k'o ban pewu wulikajɔ ni cɛsiri u ni irisilakaw ka sɔrɔsilakaw bolo di ɲɔgɔn ma n'o ye Afrika kɔɔre mala ye u ye wulikajɔ fana kɛ ka se Menakakaw fɛ yen lakana bɛ se ka sabati cogo min o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ min ye taji ye ni o ti sɔrɔ n'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o 830 u y'o degun ka don n'o ye sanfɛ ani duguma pankuru ye wulikajɔ kɛ Mali ni irisika bolo di ɲɔgɔn ma na mɛ kalo tile fɔlɔ o taju olu donna Bamako kɔnɔna na fala y'a gazuwali ko dɛ aha ka ɲɛsin nin bɛɛ ma fɛn min ka jugu n'o bɛɛ ye o ye jatigɛ ye fala ye denmisɛnw de ja nana tigɛ palaw k'a sababuya kɛ mun ye kuma jatigintanw kuma minnu n'u tɛ sigi sen kan o ye Bamako baarakɛbolow ni Bamako tɛnkubolow ni Bamako maaw lajɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen sigana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ kalansow kɔnɔ denmisɛnninw ye kibaruya jɔnjɔn dɔ sɔrɔ k'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye k'o kɛ tiɲɛ ye ja nkalonfin don o y'a sɔrɔ olu ye duuru don fiɲɛ na ka kalanso bɛɛ lajɛlen labila maa bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ɲini tuma min finitigilakaw taara ka taa mɔmɔli kɛ o kalansow la o baarakɛyɔrɔw la o min ye o ko kɔfɛ procureur cybercriminalité n'o ye Dagabana Adama ye ale bataki bɔ ka bin maa o maa ko ni i yera o kumaw fɔli la n'i yera jatigɛwale la n'i bɛ kiiri tigɛ i yɛrɛ ye n'i ye ko o ko kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ale Adama bɛ yen Seko fana y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna sigi sen kan lakɔlɔsiliw kɛnɛw kan lajɛyɔrɔw la k'a ɲini min ye jamanadenw fɛ sa u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ ni wolomasiri tabaw bɛ baara la u kana fara ɲɔgɔn kan yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na o hukumu kelen fana kɔnɔna na kalan minisiri baara minisiri olu ye welewelemada kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka segin ka t'i ka baara la dɛ yaasa min ye jamana ye a baarabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ŋunuŋunukan minnu bɛ yen kuma jatigintan minnu bɛ yen maaw bɛ ka kɛrɛfɛ kuma minnu fɔ k'o si tɛ tiɲɛ ye o waati kelen na fala ye Bamako gouverneur ale ko couvre-feu banna nka min ye kalabankɔrɔkaw ye couvre-feu b'olu fɛ yen an ye ɲininkali kɛ min ye Kati préfet la a ko n'a ma ɲɛ ko k'a fɔ ko kalabankɔrɔ kɔni kɛra Bamako arrondissement ye fala ye kalabankɔrɔ tun bɛ taabolo kɔrɔ min na fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ ni o de ye marabolo min don fo a kalatalaw ka sigi dɛ n'olu ma sigi conseil minnu kan ka taa yen n'olu ma taa olu ma sugandi jamanadenw fɛ halisa a b'olu naga kɔrɔ han o de la couvre-feu ko a bɛ kalabankɔrɔkaw olu fɛ hali bi nka Bamako ta o kɔni banna nka a ɲinina jamanadenw fɛ sa bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na yaasa cogo min baara bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo an n'an ka sɛbɛnw ka bɔ faamaw ye kuma minnu fɔ an ka sɔn olu ma fala ye min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw senfɛ baara a ma jɔ olu fan fɛ fiyewu nin kalo in tile 2 u ye wulikajɔ belebeleba kɛ Kati marabolo kɔnɔna na ni Kati lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kati n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu Bamancɔni ni ka walekɛba maa 17 u y'olu fa k'u ka minɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ɲɔgɔn na min ye wulikajɔ in ye o fana tora sen na sabula tile 2 in na fana a kun mɛnna k'a yira k'a fɔ ko narena ka bɔ yen ka taa se min ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna na fala ye an ka sira n'i y'a mɛn sibi CAS k'u kun y'a tigɛ nka kunu wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ ye k'o fana furan k'o ban pewu o la sa Menaka fana kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ani irisilakaw min ye wulikajɔ in fana ka taa se Kasarokaw fɛ yen ma Negela ani Soribugu baara kɛra nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min nka wolomasiri tabaw ko fala ye basigi ni lafiya bɛ na dugudenw ka kibaruya sanuman di u kana fara juguw kan
u ko olu dɛmɛ yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. O la sa ɲininen don bɛɛ fɛ wolomasiri taba bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ka o k'i taabolo ye. O hukumu kelen kɔnɔna fala ye mɛkalo tile 2 Mali ko ko ale ni Algérie ani Niger ka taa se Mauritanie ma u tun bɛ jɛkulu min na n'a bɛ f'o ma ko comité d'état-major min ye mɛkalo tile 2 ye Mali ko k'ale bɔra o la han. Jɛkulu in sigira sen kan san 2010 k'an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka dancɛw k'olu sigi sen kan nka yera k'a fɔ jugu minnu ma anw kɛlɛ olu caman bɛ bɔ Algérie ni Mauritanienkaw fɛ yen min ye mɛkalo tile 2 ye Mali ko k'a bɔra o jɛkulu la pewu a n'a nɔfɛmaw a n'a dɛmɛbaw a n'a lafasabaw n'a ka wolomasiri tabaw min ye Tabara Sɛtukaw fɛ yen baara min tun bɛ kɛ yen ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ni Bamajɔni juguya walekɛbaw ma Mali ko ko ale t'o kɔnɔ tuguni. Fala n y'a f'i ye cogo min siranba tun ye Baɲangara dugu kɔnɔna sɔrɔ anw kɔni tun ye 5 don fiɲɛ na an kun sera Segu ka b'a ha nka an selen Segu u ko tiɲɛ tɛ dɛ aw dun ka minɛnw bɛ Baɲangara dugu kɔnɔ dɛ aw ka jaba bɔrɛw n'aw ka tiga bɔrɛw n'aw ka maɲɔgɔlɔw tɔw an b'a kɛ o kɛ cogo di DC tɛna n'a ye ɔhɔ Mokutari Dunɲɔ DC transport ale kana ni minɛnw ye ne kɔni fala nana sɔrɔ faya fana n'an bɛ munumunu de nka n'Ala sɔnn'a ma tile 2 in na basigi ni lafiya min natɔ filɛ nin ye an b'a ɲini dugudenw fɛ u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ ni kibaruya ɲuman ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra k'a daminɛ avril kalo tile 25 la ka na se nin waati ma jamanadenw ko k'u fo cɛsiri ni timinandiya la bi baaraw kɔni bɛ ka daminɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka o kɛ timɛlan ye Ala ka jamana kolosuma Ala ka jamana basigi. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye procureur min bɛ tribunal militaire kɔrɔ ni ale jabala ye Bamako cour suprême ye ale ka danga n'a ma fɔ ma ko substitut Ablaye Nantume mɛkalo tile fɔlɔ ale ye bataki bɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko min ye laɲini dɔ ye k'u y'o boloda n'o o ye enquête judiciaire ye ka kɛɲɛ ni waleya jumɛnw ye bingali waleya min kɛra an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 25 Sadio Kamara ka so cili wolomasiri tabaw n'an ka kɛlɛdaga olu karili k'u ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ sɛgɛsɛgɛli senfɛ a ka bataki kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye finitigi 4 u ye sɔmi kɛ olu la kelen kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tɔ 3 olu bɛ gaw kɔrɔla la bi olu kan ka baara kɛ wolomasiri tabaw ye fala ye kelen b'a la o tun ye 5 don fiɲɛ na wolomasiri tabaw ye tɛgɛ ko la Buguni donda la k'ale salo ka segin n'a ye ka na Bamako sibiri su min ye maître Muntaka Tall ka denbaya maaw ye fala ye u ye maaw ladɔnniya ko finitigi dɔw taara Muntaka Tall nɔfɛ ko ka taa n'a ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini senfɛ an ka wulikajɔ sera denbaya ma fala ye a n'a masurunamaw u ye bataki min ci an ma sɔgɔmada in na ko min ye maître Muntaka Tall ka denbaya maaw ye fala ye k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye maître Muntaka Tall ye ko finitigi lakodɔnbali dɔw nana nɔfɛ ko ka taa n'a ye mɛkalo tile 2 sufɛla fɛ waleya in ko a gɛlɛyara kosɛbɛ Tallakaw ka du kɔnɔna falajɛkaw fɛ yen sabula k'a kɛra ni fanga ye min ye Muntaka Tall ka telefɔni ye k'u y'o minɛ ka wulikajɔw kɛ sa yaasa cogoya min na ka se ka taa n'a ye a somaw olu ye bataki min caman fala ye o kɔnɔna na u ko ko Tall minɛli ni sisan cɛ u t'a dɔn a bɛ sanfɛ wa a bɛ dugu ma u bɛ ka ɲɛɲinini kɛ o la sa min ye avocat ka tɔnba ɲɛmaa ye n'o ye bâtonnier ye u sera o ma ani diɲɛ maa wɛrɛw k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa cogo min na Tall bɛ se ka ye u bolo bɛ se ka d'a kan walima u bɛ kibaruya sɔrɔ a la denbaya y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ko k'a dankɛnɛmaya k'a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Tall a nana ta cogo min na a ka so ka taa n'a ye ko ka ɲɛfɔli kɛ o la u ka laɲini filanan ye min ye Muntaka Tall ka lakodɔn k'a yɔrɔ dɔn joona cogoya min na u bɛ se ka ko sa ka ɲɛsin a ma min ye denbaya ale tɔgɔ la u ka laɲini sabanan ye min ye
jo sariyaw ni sariyaw bɛ min fɔ k'u ka o kɛ yaasa muntakatal a kan ka don bɛrɛ min na u ka laɲini 4 na ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin maaw ma maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sɛbɛn in a fa sirila mɛkalo tile 3 maître muntakatal ka denbaya ale fɛ Bamakɔ ale kɔnɔna na Falaye o hukumu kelen kɔnɔna na kuru ni kunnasiri sufɛ wulikajɔw ni cɛsiriw bɛ sen na hali bi maa minnu bɛ yen ni sɛgɛnna kelen don olu la tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Falaye tribunal min bɛ nin waati la n'o bɛ militaire ka ko kunna u ko olu tɛ se ka na an jaabi don o don u ye bataki fɔlɔ min kɛ k'o sɛbɛn kɔnɔna na k'u ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban pewu ko n'an ye sɛbɛn ta k'a lajɛ Falaye k'olu ka sɛbɛn kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ u bɛ baara min na ni Ala sɔnna ma u bɛna an labɔ a kalama kari minɛ na kari ma minɛ o fɔ waati tɛ nin ye o kɛ waati tɛ nin ye olu bɛ baara min na u b'o k'o baara kɛ fɔlɔ n'a banna waati min n'u kan ka kunnafoni di kɛ don min u na o d'an bɛɛ lajɛlen tulo kan k'an ka faamuyali kɛ o ko la yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya olu fana bolo cogo min na sabula baara gɛlɛn don sariya ko hukumu kɔnɔna na hali bi Falaye min ye Sitakilikaw ka maire ye Keɲeba mara la Aluseni Sisoko ale fana a ye kannabila sɔrɔ han avril kalo tile 29 k'a ka taa so a ye san 5 min kɛ kaso la a minɛna kun min kama k'o ko banna min ye courdasi kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigira dunkojugu ni yuruguyurugu senfɛ san 2024 o tun y'a ka kiiri jaabiw lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sa min ye Sisokokɛ ye ni Sitakili maire kɔrɔ don ko ale fana bɛ se ka taa so. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Falaye n'an bɔra kiiri bunakun kan an bɛna min ye mɛkalo tile 3 ale ko hukumu kɔnɔna na kunnafonidilaw diɲɛ sirɛgɛ 4 kɔnɔna na olu ka don ye mɛkalo tile 3 ye
min ye mɛkalo tile 3 ye ale kɔni kɛlen no don ye min ye kunnafonidilaw diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ kimɛli kɛ san baaraw la ka laɲiniw kurakuraw ko ɲɛsi jamana ɲɛmaw ma ani marakɛlaw ma ɲinanta anw ma se ka salika la ka sabuya kɛ degun min bɛ an ka jamana kɔnɔ maison de la presse ye bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinansan ta ye n'o y'a sɔrɔ a fɔra sa ko ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ bɛn bɛ se ka sabati cogo min k'o kɛ a dakun ye Mali yɛrɛ ale bɛ o laɲini hukumu kɔnɔna na maison de la presse ko sa ko min ye diɲɛ yɛrɛ min fɔ sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali sigi siniɲɛsigi ka kɛ ni bɛn ye ko ka dakun sigi o sanfɛ kunnafonidilaw ka baara ye o ye kɔrɔlen kuma tɛ waati gɛlɛmanw na Banjugu Dante ka fasiri la sa a y'a yira k'a fɔ ko mɛkalo tile 3 Mali maison de la presse bingali min kɛra an ka jamana kɔnɔ a b'a kɔn wa min ye maa minnu bɛ yen n'olu tora ko in na ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin olu ma wa min ye maison de la presse ye a bɛ dugawu don kɛ furew ye Ala ka olu dayɔrɔ sumaya a ka dɛmɛ n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma maison de la presse b'o kɛ taa sibila fana ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na n'u ye cɛsiri ni wulikajɔw kɛ Banjugu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛn ni kelenya ko foyi t'o bɔ maison de la presse k'a bɛ delili kɛ hali bi Yusu Sisogo ni ale alternance ye a bɛ se ka bɔ cogo min na ka kɛ ni sariya min yɛrɛ sigilen don maison de la journaliste ka ko kunna Mali jamana kɔnɔ n'o ye sariyakisɛ san 2000 ta ye juillet kalo tile 7 o bɛ min fɔ kunnafonidila a y'a baara kɛ kunnafonidi hukumu kɔnɔna na kasoladon o ka bɔ a la k'u b'o o delili kɛ yaasa Yusu bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ko k'u bɛ welewelemada fana bila sa ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ ma an ka kɛ baara ɲuman fana kɛla ye yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya an bolo Banjugu ka bataki kɔnɔna fana ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen bi n'o bɛ Burama Ture ka affaire Burama Ture ka ko kunna n'o ale fatura n'ale tununa ko o kiiri bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na fana ko k'o baaraw fana kɛ Banjugu ka bataki fana kɔnɔna na a y'a ɲini ko jo sariya lafasaba ɲɛnɛma jo fariya la sinsinba ɲɛnɛma kunnafoni dicogo ɲɛnɛma min ye bɛɛ ni kanabila sinsinna ye ko maa t'o ɲɛdɔn ka dɔ kunnafonidilaw kan ko lasa Mali maison de la presse ale b'a fɛ sa kunnafonidilaw k'u cɛsiri u k'u jija wulikajɔ ni cɛsiri u k'o kɛ u taalan ye an ka baara bɛ min ɲini an fɛ ka taa kunnafoni ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn k'a ɲuman n'an nkalon ma ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a di maaw ma k'an ko k'an taabolo ye su ani tile an kana an ta teliya ni kɔrɔtɔ fɛ k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn dan na k'a fɔ k'an b'an teliya k'u ka kunnafoniw di k'a sɔrɔ an b'an bolo da u kisɛw kan Banjugu ko fana ko min ye kunnafoni jatigintaw ye olu ka kɛlɛ kunnafoni minnu bɛ yen ni tiɲɛ tɛ u la ni u bɔyɔrɔ dɔɔnin tɛ kunnafonidilaw k'u yɛrɛ minɛ olu dili la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ an ka se ka mɛn sigila ɲɔgɔn fɛ ko kunnafonidilaw ko k'u taabolo ye min ye kunnafonidi yɛrɛ a sinsin bere ɲɛnɛma o ye cɛfɔ ni kan bɛ ye o la sa k'a b'a ɲini kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɛ a ma mɔbɔ mɔ la bɔlɔlɔ sanfɛla do wo arajo do wo i bɛ video de kɛ o bɛɛ lajɛlen k'a bila i kunna k'a fɔ ko nin waati in na an ka sariyaw bonya an ka jamana kɔnɔ maaninfinw ka hakɛw an ka olu don bɛrɛ la kunnafoni dicogo ɲuman an k'o dɔn k'a fɔ k'an bɛ waleya waati min kɔnɔna na bi an kan ka se k'o k'an taabolo ye Banjugu Dante y'a yira sa k'a fɔ ko hali minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la u kan'u ta teliya ni kɔrɔtɔ ni girin-girin fɛ ka kunnafoniw di u ka kunnafoni dili taabolo baaraw k'olu k'u ta cogo ye yaasa u bɛ se ka kisi kɔlɔlɔw ma cogo min na a ko yaasa halisa an ka se ka dɔn ka bɔ maa tɔw la k'a fɔ an ye kunnafonidila de ye an bɛ ɲinini de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'an k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ maaw de kunnasirilen bɔ wa an man ka kɛ kunnasiri kɛbaa ye Banjugu ko kunnafonidila yɛrɛ ka danaya a ka tilennenya n'a ka laadiriya o b'a to maaw b'a ka kumaw minɛ ba la u b'a ka kumaw ta ni sɛbɛ ye ko min ɲininen don an fɛ k'a ka kan nin waati in na a k'o hakililajigi kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ a ko a tɛna sɔn min ma o ye k'an yɛrɛ don jɔnjuru la jɔnjuru min bɛ k'a fɔ maaw bɛ min fɔ an k'o ta ten k'o fili ten k'o lakali ten k'o man ɲi an k'an kɔlɔsi o la nin waati in na sabula an ka jamana bɛ dabolo min an yɛrɛ b'o dɔn maison de la presse ko sa ko nin waati gɛlɛman in hukumu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya ɲinini bɛɛ lajɛlen k'o k'i taabolo ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen ka o matarafa kibaruya ɲuman dili faso kanuni na ka faso dɛmɛ kunnafonidi yɛrɛ baaraw bɛ kɛ hakɛ minnu kɔnɔna na k'olu fana dɛmɛ ka dɔ fara kunnafonidilaw ka se n'u ka dawaleyaw kan min ye kunnafoni dili sanuma ka se ka jamanadenw lafiya min ye ka baara kɛ kunnafonidi la min bɛ na ni bɛn ni kelenya sinsinni ni sariyaw ye ko ka to olu kɛ jo sariyaw lafasali ye ko wa ko nin don in k'o ye hakililajigi ye ka ɲɛsin o ma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa kunnafonidi yɛrɛ tɛ taa baara minnu kɔ an k'olu k'an sinsin n'an ye yaasa an hakili bɛ kunnafonidi ɲɛnama min na min bɛ na ni bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kan bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na baara in n'o ye sɛbɛn in ye ale fasirila mɛkalo tile 3 Banjugu Dante Elhaji Banjugu Dante maison de la presse ɲɛmaa chevalier de l'ordre national mɛkalo tile fɔlɔ o tun ye baarakɛlaw fana ka don ye fala ye
olu fana ma se ka ɲɛnajɛ kɛ ɲina i n'a fɔ b'a kɛ cogo min na san tɛmɛnenw nka u y'a yira sa k'a fɔ u ye barosigiw kɛ barosigiw minnu ye kimɛli kɔni kɛ sa basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye Basaro Ayidara ye n'ale INTM maaw ka bolofara min ɲɛsinnen don kunnafonidi ko ma ale ye o ɲɛmaa ye a ko nin waati na an bɛ waati gɛlɛn kɔnɔna na ka kɛ ni jamana yɛrɛ lakana kow ye k'o de la sa ɲinan kɔni olu ma sɔn fiyewu ka ɲɛnajɛ kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ a ma u ka tɔnbolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i n'a fɔ INTM min ye lafasajɛkulu tɔ minnu bɛ yen CSTM ni CDTM na a tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen taara o sira kelen fɛ ko ɲinan ko défilé kana kɛ min ye Basaro ye a ko min ye baarakɛlaw ye ɲinan kɔni u bɛ se ka fɔ tare sɛbɛn minnu bɛ yen ani laɲini minnu bɛ yen u ka sarako la da bɛ ka fara a kan dɔɔni sɛbɛnba minnu fana bɛ yen u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɛra o la u y'a yira sa ko contrat yɛrɛ u y'u bolo da olu dɔw u y'u tɛgɛ da olu dɔw la min ye baarakɛlaw yɛrɛ ka laɲiniba ye min ye n'o o y'u yɛrɛ ka baara kɛcogo n'u ka sara kɛcogo n'u ka maanifiya kɛcogo ye k'o sɛbɛn fana gouvernement sɔnn'o fana ma k'o tɛgɛ nɔ bila k'o falen k'o baaraw bɛ sen na maa minnu bɛ yen ni olu ye partant volontaires ye k'u ye yamaruya sɔrɔ gouvernement fɛ fana olu ka hakɛ dɔw bɛ olu ka se ka sara cogo min na Basaro y'a yira sa ko ɲinan san kɔni kɔnɔna na olu y'u ka kow bɛɛ lajɛlen bila cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kelenya seli yaasa Mali bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamana ɲɛnama o sɔrɔ okumu kelen kɔnɔna na école karamɔgɔw ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko synergie n'o y'u ka lafasajɛkulu faralen ɲɔgɔn kan olu fana ye bataki bɔ bataki min kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ k'olu kun ko ko u bɛ taa baarabila la ka tile 3 baarabila la min ye tile 3 baarabila in ye sa ko u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ mɛkalo tile 2 ka sabuya kɛ jamana bɛ taabolo min na bi u kun y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna tile 3 baarabila min kɛ u ye bataki min kɛ avril kalo tile 27 u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ye degun sɔrɔ avril kalo tile 25 bingali senfɛ ka min ye sangafo kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ani ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma lafarajɛkulu minnu don sa n'olu faralen don ɲɔgɔn kan o ye SNEM ye CNFCT SILDEF ani FENAREC olu de ye sɛbɛn fasiri k'a yira sa k'a fɔ u ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ sibiri tɛmɛnen min ye u ka wulikajɔ in ye k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ fala ye an ka hejitalaw min ye ba 4 ye k'olu tɛna se ka sira sɔrɔ k'a sababuya kɛ Egyptaire u n'o min kun bɛnna kan k'a bɛ taa n'an ka hejitalaw ye k'u ko ko gɛlɛya bɛ baara la o la sa maison de hejita o ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Abdul Fatah Sise ale ye kunnafonidilaw wele a ye dakuruɲɛ kelen min sɔrɔ ka f'u ye an ka jɛ k'aw lamɛn. Kibaruya sera an ma Egypte service fan fɛ parce que société dɔ de bɛ yen ani Egyptiens bɛ baara kɛ olu bɛ taa ni Mali hejidenw ye donc ni société in y'a kibaruya a y'a sɛn an ma k'a fɔ ko Egypte ka avion minnu bɛ taa ni mɔgɔ ye ko olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko ni ɲinan opération min bɛna kɛ ni na opération in na olu y'a bɔ a ma accord ma se ka sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ka d'a kan ko fɛn min ye ayiwa fala an bɛ to hejitalaw ka hukumu kɔnɔna na hali bi Mali hejitala fɔlɔw olu kɔni bɔra an fɛ yan mɛkalo tile 2 o tɛ sibiri tɛmɛnen ye Ibrahima Jawara ale bɛ hejita kibaruyaw di an ka siraw kan fala ye a fana bɛ labɛn na a ma taa fɔlɔ nka kun fɔlɔ minnu taara n'o ye danaya voyage maaw ye olu taara cogo min an ka jɛ ka olu filɛ a ka laseli la an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn bi samedi doyaba in na le 2 mai 2026 Mali hejiden fɔlɔ wulila ka bɔ maison de aji la k'u kunda ka taa Saudiya jamana kan Madinɛ alhamdulillah bi an ka nali maison de aji la bi alhamdulillah a bɛ komi 2026 jiko a labɛnw sabatira an nana maison de aji la o sababu la bi de kan ka kɛ tagali ye sɔɔni an bɛna na hijidenw ka wele da sisan k'u don bisi kɔnɔ k'an kunda aéroport kan nin ye Mali ka hijiden kunfɔlɔw ye ka wuli k'i kunda Saudiya jamana kan an balimaw bi tilegan in na agence danaya voyage alhamdulillah rabil alamin a k'a dɔn k'a fɔ a ka maaw tun bɛ maison de aji la ka labɛnw sabati cogoya min na ka kɛ hijiden fɔlɔfɔlɔw ye k'u kunda ka taa jigin Madinɛ an balimaw o kɛnɛ in kan sa agence danaya voyage an y'a ɲɛmɔgɔw bɛɛ nin kɛnɛ in kan a n'a karamɔgɔbaw cogoya min na ka na hijidenw ka n'u dɛmɛ an balimaw cogoya min na u ka se ka don maison de aji kɔnɔ ka don bisi kɔnɔ k'u kunda ka taa aéroport la an balima silamɛw ka wuli ka taa Madinɛ danaya voyage a ɲɛmɔgɔbaw Bakari Jawara Shoaib Jawara ka fara danaya voyage a baarakɛlaw a n'a déléguéw bɛɛ kan alhamdulilahi Ala ka dɛmɛ kɔnɔ
an filɛ nin ye maison de haji la donc an kɔni labɛn bɛ nin waati in na k'an kun da saudiya kan nin yɔrɔ in na hijiden bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ délégué bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ labɛnw bi ka sabati ni ala sɔnna a ma insha allahu hijidenw bɛna wele ka u labɛn ka don kari kɔnɔ k'an kun da aéroport kan mala an kɔni b'a min fɔ sa o ye hijiden bɛɛ lajɛlen somɔgɔw an b'a ɲini u fɛ ka tila k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ u k'an sama duwawu la o de la an balimaw agence danaya voyage u y'a yira na k'a fɔ u kɛn bɛ ka labɛn bɛɛ sabati cogoya min na hijidenw k'u bɛrɛbɛrɛ k'u dɛmɛ k'a daminɛ mali la fo ka taa bila madinɛ makan inshallahu u kɛn bɛ k'o labɛnw bɛɛ sabati an balima silamɛw o danaya voyage fana vraiment compagnie ɲuman de don u bɛ mɔgɔw bonya kojugu an b'a ala deli ala ka ɲuman lata ala ka ɲuman segin danaya voyage an ka foli b'a ye anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ayiwa an bɛ ala tanu an b'a barikada awa n balimakɛ de nataga hiji la a diyara n ye a bonyana ma alhamdulillah an balimaw nin ye kibaruya duman ye o tuma mali hijiden fɔlɔfɔlɔw u wulila bi samedi doyaba in na le 2 mai 2026 inshallahu k'u kunda ka taa saudiya jamana kan o tuma sa taali nin y'a daminɛ k'an balima silamɛw don o don sa vol bɛ yen nɔ fo ka taa ban inshallahu danaya voyage tɔgɔ la ka fara n yɛrɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɔni an b'a fɔ anw bɛna sira ɲini bi an b'a ɲini ala fɛ ala ka taa ka segin nɔgɔya an ye ka ɲini alaw ta ala fɛ ala ka jamana basigi n'an taara an bɛ duwawu fɛn o fɛn kɛ an yɛrɛ ye silamɛ bɛɛ ye jamana bɛɛ ye alaw ta ala k'a minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maliba o tuma an bɛ duwawu don kɛ mali hijidenw ala ka taa n'u bɛɛ ɲuman ye ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye ka n'an bɛɛ ɲuman sɔrɔ inshallah danaya voyage mɔgɔw an b'u fo ni k'u waliman dɔn ibrahim jawara assalamu alaikum fala ye ka kɛ ni an ka hijiden ba naani min ma se ka sira sɔrɔ ye an balimakɛ an'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye bubu sise bubu dugure ale ko nin waleya in ko fura bɛ se ka sɔrɔ a la koyi sabula ale bolo mali ni marɔku ka bolo ɲɔgɔnma min sigira sen kan jamana filaw bɛnnen don cogo min n'an sera ka wuli ka jɔ kɛ kuma tɛ visa ko tɛ an n'u cɛ tuguni a bɛ se ka nɔgɔya min ye marɔku pankuru ye ale bɛ se ka taa n'an ka maaw ye ale kɔni bolo sa n'an ye fɛɛrɛ sigi sen kan joona ka wuli ka se marɔkukaw ka pankuru ɲɛmaw ma min ye an ka minisiri bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔko la u k'a ta ba la sɛbɛn in ni ala sɔnna a ma ale bolo a bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ wa a bɛna na min ye mali ni marɔku ka bariya ni balimaya min sinsinni a bɛ dɔ fara o kan wa a bɛna na tɔ sababu ye fana mali bɛna na taacogo ɲuman fana sɔrɔ hiji kɛnɛ ka fala ye min ni santɔw olu taw tɛ kelen ye n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jijankaw fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko tasuma dɔ kɔni ale ye tiɲɛni kɛ awirikalo tile 28 buguso 30 min ye jiginɛ 20 ye olu bɛɛ lajɛlen de jenina kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunukutukaw olu fɛ yen kobiri komini ale kɔnɔna na min ye kita marabolo o kɔnɔna na fala ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tasuma in kɔni a ye tiɲɛni kɛ a ma dɔn mun y'a to nin tasuma in sera ka nin buguso ninnu bɛɛ lajɛlen jeni ta u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa ni ma to a la nka tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ tomiyankaw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don ye kosɛbɛ min ye litiri 1 ye o bɛ taa se 500 fo ka taa se 600 ma gazuwali ale tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la kuma tɛ ko k'a san dugudenw ko nin sɔngɔ gɛlɛya min filɛ nin a kɛlen don ka degun caman lase u ma sabula maaw bɛ kurutu de kɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a sɔrɔ wa a bɛ taa sɔrɔ sɔngɔ min fana na maa si tɛ se ka o sa station kɔni a tɛ olu kɔnɔna na tomiyankaw olu fɛ yen gawo nin waati laban in na a yira k'a fɔ ko jiko kun gɛlɛyara kosɛbɛ gawo n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maaw tun bɛ ka ji sanuman ɲini ka dɛsɛ kosɛbɛ o la sa wulikajɔ kɛra min ye sitɛriniw ye olu kɔni munumuna gawo kɔnɔna na ka ji di maaw ma maaw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na waleya in kɔni daminɛna nin y'a tile damadɔ ye ji bɛ di maaw ma wulada fɛ ale ni sɔgɔmadafɛlaw la basigi ni lafiya o hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye gawo yɛrɛ jiko gɛlɛyaba ye min ye kuran ale min bɛ ji di kuran de tɛ yen tajiko o gɛlɛya nanen don n'o ye gawokaw n'olu bɛ ka ji sɔrɔ kayikaw fana ye ji sanuman sɔrɔ koyi
jɛnsɛrɛgɛ naani tɔgɔla don min n'o bɛ ji tɔgɔla don ko fɔ sa yɛlɛmani hukumu kɔnɔna na layidu dɔw taara olu bɛ ka lawaleya kayikaw fɛ yen bi dugu dama dɔw bɛ yen min ye ji ye k'a sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ ko robinet na cogo min na ji sanuma UNICEF ale y'o waleya dɔw timɛ o dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na robinet kun fɔlɔ kɔni sigira yaasa degun bɛ se ka bɔ muso olu ka kosɛbɛ olu ka ji ɲini barika o ka bon kosɛbɛ du kɔnɔna na olu jɔyɔrɔ ka bon yorosokaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko TDRL n'o o ye du impôt ye o sarali gɛlɛyalen don kosɛbɛ yorosokaw dun y'a yira sa k'a fɔ olu ka ɲinansan musaka n'o ye commune ye miliyari 1 n'a kunkanfɛn don nka nin waati in na miliyɔn 200 u sera k'o de sɔrɔ maaw tɛ ka min ye TDRL sara wulikajɔ de kɛr'u fɛ sa kabini alamisa tɛmɛnen ka don gawo kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye taxi a bɛ se ka sara cogo min na baara minnu bolo dalen don u ka marabolo kɔnɔna na olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka se ka olu kɛ laadiriya o hukumu kɔnɔna na ɲɛfɔli bɛ ka kɛ bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya yaasa bɛɛ bɛ se ka TDRL ale sara cogo min na an bɛ te fan fɛ yanni an kana na don kɔkan kibaruyaw olu la. Kɔkan kibaruyaw la an b'a daminɛ ISC jamanaw la Mali Burkina Niger sɔrɔdasi minnu faralen ɲɔgɔn kan sankolo olu kɔni ka fiɲɛ tigɛ Bamajɔle ni Jugawale kɛbaw la Al-Qaida n'a kɔladenw fantan ni naani jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ko fɔ Mali ka tila ko k'a daminɛ alamisa la sa fo ka na se nin waati ma min ye sankolo kɔni ye Mali kɔnɔfɛn fan fɛ maa si tɛ se ka bouger ISC ale ka wolomasiri tabaw bolo Mali Burkina Niger pankurutigiw kɔni bɛ gosili la su ani tile Al-Qaida bolofara minnu bɛ yen a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ka taa fara Bamajɔle kɛkulu kan ale ni minnu bɛ yen n'olu ye fila sigi k'u ka sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka filenkolonci ka dakolonci Niger gouvernement ale de ye bataki in bɔ Senegal jamanakuntigi n'o ye Basiru Jomaye Jakar Fayi ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya bɛna don u ni jɛkulu cɛ jɛkulu minnu bɛ Senegal taji ani a gazi sanni baaraw kɛ k'a kɛ kun ye min ye Senegal ka tunɔ kan tunɔ dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na nka a y'a yira sa maaw kana jɔrɔ yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na minnu bɛ n'olu bɛna baara kɛ Senegal u si kana jɔrɔ hakililasigi ni basigi kɔnɔna na u na fɔ ka bɛn sɔrɔ waleya ninnu na Marokokaw fɛ yen min ye masakɛ ye n'o ye Mohamed Sisi ye ale ka kunnafonidilaw y'a yira sa k'a fɔ ko a denkɛ n'o ye a tiɲɛtaba ye Mulayi Al-Hassan ko ale bilala woromasiri tabaw ka dagatigiya o ɲɛmaaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye coordinateur ale kɛr'o ye waleya in kɔni bɔra ka bi ka kibaruya in fɔ wa min ye denkɛ in ye ko nin y'a ka golokasigi baaraw olu ɲɛbila baaraw ye sabula a ka cɛkɔrɔba o fari man d'a la kosɛbɛ bana kɛlen don k'o sɛgɛn nin waati in na Faransikaw fɛ yen muso fila kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu don sa k'u kɔni bɔra Surankaw fɛ yen olu kun y'u kunda kɔaji kan sa k'u bɛ ba tigɛ ka taa Angleterre kaw olu fɛ yen Faransikaw kɔni fɛ sa k'u tora ji la yen fan fɛ kibaruya in dira sa k'a yira k'a fɔ k'u kɔni tun bɛ batɔncinin dɔ kɔnɔna na Iran ni États-Unis ko bɛn bɛna sɔrɔ wa Iran kɔni ye laɲini caman kɛ k'a di kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka ko ta na sira fɛ gɛrɛntɛ min talen don ka ɲɛsin u ma min ye détour d'Ormuz yɔrɔ minnu fana datugulen don min ye nucléaire ko ye Trump y'a yira sa k'a fɔ ko o kibaruya ninnu kɔni tɛ kibaruya ɲumanw ye wa min ye nin ko ninnu ye sa olu kɔni bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ nka ni bɛn ma sɔrɔ Iran bolo bi k'a jija bɛn ka sɔrɔ sabula o de da ka d'u bɛɛ la sabula Trump bɛ ka kuma minnu fɔ a n'a bɛ ka waleya minnu kɛ k'olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na wa olu tɛna se k'a lajɛ fɔlɔ k'u bɛ segin u kɔ yan États-Unis ani Allemagne ko bɛn tile tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ tuguni Pentagone hukumu kɔnɔna na sa juma tɛmɛnen Donald Trump ka maaw y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi 5,000 minnu bɛ Alimaɲikaw fɛ yen ko san wɛrɛ k'u bɛna u wele u ka segin so boloda min ye Donald Trump ye sa a y'a fɔ k'aw ta k'o kɛ ko sabula nin waati in na min ye Alimaɲikaw ye olu ma jɔyɔrɔ man golo fa olu ni Iran ka kɛlɛ la u ma dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma waati kelen na Alimaɲi yɛrɛ tun bɛ k'i ɲɛsin Irisi ka pétrole ma k'a bɛ t'o san waati gɛlɛmanw kɔnɔna na Trump ko k'o ye ko min tɛ bɛn Pentagone hukumu kɔnɔna na sa u ka wolomasiri taba 5,000 mun bɛ yen k'u bɛna olu segin ka taa so san wɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ k'an ka baabu kun cɛ sa min ye ndolata min sigi farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'a fɔ ma ko kani ale ta ko min kan ka taa kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2027 ni farafinna farikolo ɲɛnajɛ ndolati ɲɛmaw b'o o sigi sen kan u y'a yira sa ko tulo in kɔni k'a kan ka kɛ jamana minnu kɔnɔna na o ye Kenya Tanzanie ani Uganda ye tulon dayɛlɛ don o bɛ kɛ sibiri don juin kalo tile 19 san 2027 min y'a tulon kuncɛli don ye sa o bɛ bɛn sibiri
juillet kalo tile 17 san 2027 nin fɛn fila bɛɛ lajɛlen fala ye a duguw tɔgɔ ma fɔ a kɛyɔrɔ ma fɔ nka kɔni fɔra dɔrɔn Kenya, Tanzanie ani Uganda olu bɛ Coupe d'Afrique san 2027 u b'a labɛn ndulatan daminɛ don n'o ye samedi juin kalo tile 19 ye jamana min kan ka o kɛ o ma fɔ min ye a kuncɛli don n'o ye finali ye juillet kalo tile 17 san 2027 k'o fana ma fɔ ko don nataw la ko kafu bɛna i b'a sɔrɔ ni jamana si ma labɛn o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲɔgɔn ye maa minnu sɔgɔlen nana su ani tile k'u fo min ye Balo ye Georgia Atlantakaw fɛ États-Unis k'a fo maa minnu fana bɛ yen n'o ye Kunbaba ye nin waati na ale bɛ New Yorkkaw fɛ Isa Kɔnfuru an ka lasigiden Falaye an b'a fana fo min ye an ka consul ye Sori Kaba Jakite Lyonkaw fɛ k'a fo Can Kulubali ale consul honoraire ye Fransikaw fɛ k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Jaba Sidibe kɔ k'a fana fo min ye Sori Kɛmɛso ye Bayiba mairie du district kɔnɔna na monsieur le maire Siriman Bacili Seydou Sako min ye Jalafarakaw ka maire ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn le jeune Thierno Umar Asi Jalo an tɛ ɲinɛ a kɔ Adama Gasama k'ale fo domaine kɔnɔna na min ye Yaya Fofana a n'a ka baarakɛlaw ni nido ɲuman feere yɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye an yɛrɛ ka cɛjan ye sa Segu kɔnɔ k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Boabalo ko ani baara ani cɛsiri ani timinanja Falaye ale de bɛ yaala ni jani ye k'a di maaw ma ni tɛ se k'a don i ka telefɔni kɔnɔ Segu i bɛ Boaja ɲini k'a Balo ale fana ko k'a ka baara ye musokɔrɔba ko a tɛ sɔrɔ arajo la kosɛbɛ ten kuma bɛɛ arajo minnu b'a kɛ olu tuma dɔw la u t'a kɛ olu ka waatiw la quoi an b'u fana fo u ka kanu n'u ka dɛmɛ na ka bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛɛ waati wɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ